Bi ye tarata ye novembre kalo tile 18 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ novembre kalo tile 16 san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka wuli ka jɔ o kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale tigilama dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la combattant armé dɔ ni olu tun bɛ pick-up dɔ kɔnɔna na n'u tun bɛ jɛnɛ ale masurunya la. A yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka wuli ka jɔ ani u ka baara dɔn na o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankarikɛ ni bingani wale tigilama ninnu na ka banbagaci caman ka olu bɔnɛ u ni na fɛn min ye u ka pick-up kelen u bɔla ko o fɛnɛ kɔni tiɲɛ. État-major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka wuli ka jɔ cogoya ye. Alisa an bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na an bɛ taa Sikaso kɛnɛdugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Luduni ni a bɛ Côte d'Ivoire frontière masurunya la a yirala k'a fɔ juma tɛmɛnen fɛn min ye bingani wale tigilama ye u bɔla ka taa bingani wale ta ka ni marabolo kofɔta in ka ale sɛgɛrɛ min kɛla sababu ye k'a to maa caman olu bɔnɛna u ni na ka tila ka u bololafɛnw yɛrɛ kɔni tiɲɛ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaya ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na. An bɛna an ka faba ale kunnafoniya kɔnɔna na tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na siraba kasara cɛjugu dɔ o kɛla an ka faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuluni kɔ plateau Samɛkaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ Samɛ école B ale directeur ani a muso ni a tun bɛ ka taa o bila école Monzon Traoré la ko olu bɔla ka siraba kasara kɛ Samɛkaw olu fɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye école maître yɛrɛ kɔni ye ko a bɔla ka moto contrôle de perdu ko o de kɔni kɛla u ka siraba kasara kun ye y'a yira k'a fɔ siraba kasara yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na ka sanga ni kɛrɛfɛmaw olu ka wuli ka jɔ ni u ka teliya o kɛla sababu ye k'a to sifina ka kelen o yɛrɛ kɔni sela ka bɔ siraba kasara yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka ni siraba kasara in ka ale cause. An bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn yɛrɛ kɔni an ka marabolo fan caman ye olu kɔni b'a la ka taji sɔrɔ novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na Segu ale commission régionale ani fɛn yɛrɛ kɔni u ka contrôleur de l'approvisionnement des hydrocarbures ale bɔla ka visite kɛ ka a kunda u ka station caman kan ka taa u ka baara kɛcogoya lajɛ ani sariya minnu talen don ni a sɔrɔ a sariya ninnu b'a la ka labato o hukumu de kɔnɔna na ne a yɛrɛ kɔni bɔla ka visite kɛ station caman na a yirala k'a fɔ station kelen yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa tigɛda kɛ o gérant kan ka sababuya kɛ ale kɔni tun b'a la ka baara kɛ cogo la baara min ni sariya yɛrɛ kɔni ma o daga o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni o station gérant o kɔni interpellé la u ka lakana tigilamaw fɛ. Alisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye o sɔngɔ jigila kosɛbɛ Masinakaw olu fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na taji ni ale litiri tun bɛ feere 800 fɔ ka taa se 770 ani kɔ ɲɔgɔn ma a yirala k'a fɔ ko o jigila kana fɔ 500 la fɛn min ye gasoil ye a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ feere fɔ 1000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko o fɛnɛ jigila kana 400 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni essence ni taji sɔngɔ jigin o y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kun ma bɔ foyi la ka sanga ni u ka ɲɛmɔ fɔ ka taa se u ka maakɔrɔ olu ka ɲɔgɔn dalajɛ ko o de kɛla sababu ye k'a to taji o sɔngɔ jigila Masina ale marabolo kɔnɔna na. Alisa an bɛ to Masina ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ novembre kalo tile 14 su ka taa don novembre kalo tile 15 la san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Masina ale marabolo maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Wela a yirala k'a fɔ o marabolo maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wulila ka u kun da mamoto kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye sa ye n'u ka minɛnw n'u bololafɛnw ye ka u ka forow yɛrɛ kɔni to u kɔ o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka dugu bila ko min kama sa ka sababuya kɛ bingani wale tigilamaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa kangalimada kɛ u ka marabolo kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka dugu bila ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ni lakana tigilamaw de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kunnafoniya jɔnjɔn ko olu ta ko o di lakana tigilamaw ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye ni marabolo kofɔta maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔla ka dugu bila ko u kun da u kɛrɛfɛ dugu kan min bɛ tali kɛ mamoto la fɔ ka taa se sayi ale ma halisa ala ka jamana in basigi. An
Amta anga jamana ale kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni camion 60 ani kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka don Kidali ale marabolo kɔnɔna na k'a sɔrɔ ɲangata foyi ma o sɔrɔ wa yira k'a fɔ fɛn min ye nin camion ninnu ye olu kun escortelen don an ka lakana tigilamaw fɛ n'u bɔla ka don Kidali ale marabolo kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni kun bɛnna ni Kidali ale muso ye fɔ ka taa se u ka sifinaka denmisɛnninw ma n'u bɔla ka ninnu kunbɛn ni nisɔndiya baden a yirala k'a fɔ camion ninnu yɛrɛ kɔni kun chargelen don fɛn min yɛrɛ kɔni feerefɛnw ye fɔ ka taa se minɛn caman yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ motow la ani a ɲɔgɔnna caman Kidali ale marabolo ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali gouverneur général de division Elhaji Gamu a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka sanga n'u bɔla ka wulikajɔ min kɛ ka taa u ka maaw kunbɛn a tilala tuguni ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga n'u ka wulikajɔw ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la République démocratique du Congo a yirala k'a fɔ tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni République démocratique du Congo olu ka ministre des mines Louis Batou Kambamba ale ni a ka délégation a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka avion o bɔla ka mɛnɛ u yɛrɛ kɔni selen kɔ aéroport la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka aéroport min bɛ nɔ ni ale bɛ wele ko Kolwezi ale bɛ Lulaba ale yɛrɛ kɔni province fɛ a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni jigilen dɔrɔn ka bɔ avion yɛrɛ kɔni kɔnɔ dɔrɔn ko avion yi kɔni mɛnɛna k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ se masi kɔni ma. Foni kuncɛ la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni indien ejiden 42 ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ siraba kasara ye a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin ma ko fɔta ni olu tun bɛ bisi kɔnɔ ko bisi yɛrɛ kɔni taala don camion souterrain dɔ la Medini yan o yɛrɛ kɔni fɛ tɛnɛndon novembre kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na o kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni indien pèlerin ma 42 olu de kɔni bɔnɛna u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni maa kelen a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ni siraba kasara yɛrɛ kɔni na an bɛ ala deli bada nɛma ala ka o di banbatɔw ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya jɔna.